ne balimaw an sigi kun ye mun ye Burkina sɔrɔsiw bɛ ka koda terrorisiw kan a ka bon hakili ma an b'an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ min ye zonba minnu ye faso nafolo suɲa ka an ka jamana ci k'an denw bali kalan na ka Mali ta k'a di jugu ma olu de bɛ panpan na bi komi tinɛni k'an ka yafa olu ma k'u ka segin ka na u tɛgɛ don faso baara la f'an da joli ma i y'a faamuya b'a la f'an kunkolo ni pike a tɛ kɛ zon kan ka taa kaso de la zon kan ka minɛ de k'a faga mɛ k'an ka yafa zon ma n'o kɛra jamana bɛ jɔ cogo jumɛn Bubu Sise ni fɛn ninnu an bɛ tafu bila olu ko kɔrɔ ka tɛmɛ n'an bɔra yen nɔ an ɲa bɛ Soya Bayaya ale bɛ panpan na komi tinɛni a ko i y'a faamuya b'a la Ture ye mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na a donna ta a bɔra ta mɛ Ture dɔrɔla ka faveur dɔ kɛ e ye a da tɛ maga o la dɛ Ture dɔrɔla ka l'espace dɔ kɛ ale ye mɛ a da tɛ maga o la an bɛna an da don o fana la ni waati man ta an tɛgɛ ma min ye CDR mɔgɔw ye ne y'a f'u ye k'u kunkolo tɛ baara kɛ o bɛ ka Arasa kungo gɛlɛya ka taa fɛ Arasa ka jugement tun kan ka kɛ kunu ko jugement tɛ kɛ tuguni 20 ans de prison 20 ans de prison n'a bɛ bɔ kaso la Asimi bɛ taa retraite la ne yɛrɛ bɛ jigin ka bɔ réseau sanfɛ a b'a sɔrɔ an bɛɛ taara retraite la quoi an bɛna an da don o fana la ne y'a fɔ CDR mɔgɔw ye ni mɔgɔ bɛ kaso la i y'a faamuya b'a la a y'a tigi to yen quoi walima ni bolo bɛ mɔgɔ da kɔnɔ a tigi nɛgɛ i bolo bɛ se ka bɔ a da kɔnɔ cogo min na mais u kunkolo tɛ baara kɛ c'est que des moutons an bɛ dugawu k'u ye Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya ne balimaw min ye jihadisiw ye olu bolo ko hali bi ko Daminba de bɛ fanga la Burkina min ye terrorisiw ye olu bolo ko hali bi ko Daminba de bɛ fanga la Burkina olu t'a kalama Aradari bɛ Burkina Sukoyi bɛ yen Drone bɛ yen i y'a faamuya b'a la miseliw bɛ yen fɛn fɛn bɛ Mali bolo bi a ɲɔgɔn bɛ Burkina bolo Ibrahim Traoré sigilen b'a ka palais la Burkina b'a ɲɛ kɔrɔ de komi n sigilen filɛ n ka téléphone kɔnɔ cogo n sigilen filɛ n ka téléphone ɲɛfɛ cogo min na jihadisiw mana ɲɔgɔn dalajɛ k'u bɛ bɔ Niger k'u bɛna Burkina dugu jeni u natɔla Ibrahim Traoré ɲɛ de b'o la surtout ni motobaden ka tugu ɲɔgɔn kɔ k'olu bɛ taa Burkina dugu dɔw jeni bilahi Burkina sɔrɔsiw ye fagali da jihadisiw kan Ala kelen de b'a mɔgɔ hakɛ da dɔn a bila n t'a bila a ka suma de bilahi aw bɛ marifa bila bilahi aw bɛ tubi yan bilahi aw bɛ taa bagangɛn kɛ quoi bilahi aw bɛ segin ka taa bɔyɔrɔ la sinon mais a lajɛ u bɛ ka faga komi n'i bɛ ka taa tɔn faga quoi bilahi Burkina sɔrɔsiw ye ko da jihadisiw kan depuis Ala kan da ma ye fɔlɔ jihadisi min fagara kunu a ka ca ni mɔgɔ ba yiriga ye moto min minɛna maramafɛn min minɛna i y'a faamuya b'a la a tɛ ku TGV kɔnɔ mais Burkina ka sɔrɔsiw hali kalama mɔgɔ kelen wagasi hali mɔgɔ kelen ma bana parce que avion ka teli ni fɛn bɛɛ ye drone ka teli ni fɛn bɛɛ ye an ka sɔrɔsiw tɛ déplacer yɛrɛ tuguni an sigilen b'an ka palais kɔnɔ an ɲɛ bɛ jihadisiw natɔla la o b'a sɔrɔ drone bɛ sanfɛ mankan t'a la a bɛ k'u bɛɛ filmer a ɲɛ b'u bɛɛ la yanni u ka se an ka dugu ma a bɛ bombe bila ka jigin hali ni mɔgɔ miliyɔn de bɛ yen drone kelen bɛ se k'a bɛɛ faga Burkina armée ye ko da jihadisiw kan a ka bon hakili ma u ka bolimafɛn an y'a bɛɛ minɛ u ka bolimafɛn a bɛɛ minɛna Ala ka barika don Ibrahim Traoré la n'ale tun tɛ basigi tɛ na a y'a lajɛ dɛ moto min filɛ nin a ka ca ni moto ba yiriga ye nin bɛɛ minɛna kunu ani maramafɛn min minɛna a ka bon hakili ma filɛ kunu nin tun tɛ se ka kɛ ne t'a dɔn jihadisiw bɛ réfléchir n'u kɔfɛla de ye wa je sais pas président minnu bɛ jamana in kunna a tɛ kɛ olu la labɛn bɛɛ de bɛ ka sabati kɛlɛkɛminɛn sugu bɛɛ bɛ an bolo a y'a lajɛ dɛ moto min minɛna filɛ a tɛ ku TGV kɔnɔ a tɛ ku bateau kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a filɛ a ka ca ni moto ba yiriga ye Burkina armée ye baara min kɛ kunu ne yɛrɛ t'a dɔn jihadisiw bɛ terrorisiw bɛ réfléchir cogo min na quoi Ibrahim Traoré de bɛ yen Asimi de bɛ Mali kɔnɔ minɛn sugu bɛɛ b'an bolo bi an sigilen b'an ka palais kɔnɔ an ka caméra bɛ fan bɛɛ fɛ an ka satellite bɛ fan bɛɛ fɛ an ka radar bɛ fan bɛɛ fɛ aw man ka hakili sɔrɔ k'u bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ i bɛ Ala kali k'a fɔ k'u bɛ ka taa a filɛ nin moto bɛɛ de tun bɛ ɲɔgɔn kɔ k'u bɛ taa dugu attaquer drone kelen bɛ se k'aw bɛɛ bɔ baara la drone kelen a bɛ se ka jamana ci mais n'u y'u fɔ u ka dulɔ la k'u fɔ u ka dɔrɔgu la a y'a faamuya b'a la u tɛ yeli kɛ u tɛ réfléchir moto tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan jama tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ tuguni moto 100 tɛ se ka ɲɔgɔn nɔ minɛ k'aw bɛ taa dugu attaquer o banna pewu depuis 2020 o banna Mali kɔnɔ o banna Burkina
mais ni ta tiɲɛ sera mɔgɔ ma i bɛ kala ye k'i ɲɛ turu a la ni ala ye mɔgɔ ta tiɲɛ i bɛ tɛrɛ natɔla ye k'i yɛrɛ bila a ɲɛ jadisiw ta kɛra o de ye u kɛra ko fatɔ jula fini fiɲɛ b'a fara a yɛrɛ b'a fara u yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn faga bɛ k'u faga sinon ni ninnu bɛ réfléchi ni ta tiɲɛ ma se ninnu ma Ibrahim Traoré de bɛ yen aradari sanna o don aradari san kun tɛ foyi ye i y'a faamuya b'a la ka jadisiw c'est que jadisiw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u localiser i y'a faamuya maramafɛn jugu bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo ni k'i bɛ donna jamana kɔnɔ aradari san kun ye de k'aw localiser foyi tɛ se ka don aradari ɲin'a ma jamana kɔnɔ mais ta tiɲɛ ni fɛn de sɔrɔ o ma ah Ibrahim Traoré ye mɔgɔ hakɛ min faga terroriste la kunu bila c'est que masinba de taara dingɛ sen masin ka taa dingɛ sen ka suw pousser k'u bila a kɔnɔ i y'a faamuya duga ye mɔgɔ sogo dun fo k'u kɔnɔ boli waranikala a bɛɛ ye mɔgɔ sogo dun i y'a faamuya fo k'u bɛɛ kɔnɔ boli cadi mais a b'a bila dɛ a tɛ kɛ Mali la a tɛ kɛ Burkina la bi Ibrahim Traoré de bɛ yen daminba tɛ yen an bɛ tile k'a fɔ an ka vidéo kɔnɔ ko se b'an ɲɛ bi an bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ bi mais ta tiɲɛ de sera o ma ah non kunu Burkina digira terroriste la dɛ bilahi a filɛ a moto tɛ se ka compter a ka ca ni ba saba ye moto in filɛ a bɛɛ moto kolon den tonnen ɲɔgɔn kan birifini b'a bɛɛ sanfɛ regarde n'i ye hakɛ mɛnle a taara berekɛnɛ de ɲini bilahi n'i ye hakɛ mɛnle a taara berekɛnɛ de ɲini an bɛ koda aw ka garankɛ ma min da bagolo kan aw bɛ marifa bila jagoya sinon an b'aw bɛɛ faga ka ban diɲɛ dugukolo kɔ kan Mali ni Burkina bila jadisi fɛn fɛn bɛ Afiriki aw bɛɛ k'aw kun ɲɛsin Mali ma aw bɛɛ fagatɔ don dɔrɔni kelen bɛ se ka baara min kɛ sɔrɔdasi 100 tɛ se k'a kɛ dɔrɔni kelen bɛ se ka baara min kɛ sɔrɔdasi 100 tɛ se ka baara kɛ ale tɛ sɛgɛn 24 heures sur 24 a bɛ kabakolo la e dan ye dɔrɔn ka batiri sanfɛ ka bila ka taa sanfɛ télécommande b'i bolo i sigilen bɛ i ka téléphone ɲɛfɛ a bɛ filmeli kɛ a bɛ fɛn bɛɛ ye hali ni muso kɔnɔma don n'a den bɛ kɛ jadise ye sini dɔrɔni b'a dɔn muso kɔnɔma n'a den bɛ kɛ terroriste ye sini dɔrɔni b'a dɔn mais dangadenw don u ye mɔgɔw tɔɲɔ ka joli bɔn ka mɔgɔw ka dugu ci o halaki ni o ta tiɲɛ ni o danga de bɛ ka bin o kan u ɲa c'est que o tɛ réfléchi o tɛ miiri o t'u ka c'est que hali u faga ko o tɛ siran o ɲɛ ta tiɲɛ ni halaki don ni mɔgɔ halakira i bɛ kala ye k'i ɲɛ turu kala la ni mɔgɔ halakira i bɛ tɛrɛ natɔla ye k'i yɛrɛ bila tɛrɛ ɲɛ ni mɔgɔ halakira i y'a faamuya b'a la i bɛ satanden ye ka t'i yɛrɛ di satanden ma o de kɛra jadisiw ta ye u ban waati de sera u bɛɛ faga waati de sera u bɛɛ sa waati de sera wa bɛɛ dati banna Burkina ye mɔgɔ min faga kunu bila a ka bon hakili ma regarde ka nin bɛɛ minɛ ne yɛrɛ t'a dɔn bɛ nin moto ba in bɔ yɔrɔ min na quoi regarde nin moto u sera ka nin bɛɛ don ni cogo jumɛn nin bɛɛ sera ka taa d'u ma cogo jumɛn mais san joli u bɛ nin labɛn na depuis IBK tile depuis ATT tile u bɛ nin labɛn de la k'u bɛna an ka jamanaw ci Asimi san kelen i y'a faamuya b'a la Mali kɔnɔ jadisi tɛ yen tuguni u bɛɛ dalen bɛ Niger u bolo ko Mali ka kala u bɛ se ka taa Burkinabɛw fana faga olu bolo ko aladari bɛ Mali kelen de bolo or que aladari bɛ Burkina bolo aladari bɛ Burkina bolo jadisi 2 tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ moto la tuguni o banna jadisi 3 tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ moto la o banna i ma Mali attaque ninnu ye mɔgɔ kelen de bɛ marifa ta dɔrɔn ka taa ci mɔgɔ la ka tila k'a yɛrɛ faga sinon u tɛ se ka tugu jama tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ tuguni o banna an bɛ dugawu kɛ Ibrahim Traoré ala ka sini kɛnɛya d'a ma bilahi aw bɛ baara min na an b'aw fɛ bi an b'aw fɛ sini an bɛ sa aw kɔ n'aw tun tɛ lafiya tɛ na depuis Ibrahim Traoré taara Asimi fɛ don min na kɔrɔkɛ a ye solution 3 de fɔ a ye n'i bɛ fɛ jamana kɔnɔdenw ka k'i fɛ i ka sara jɛ a kɔ n'i bɛ fɛ i ka lafiya minɛn san n'i bɛ fɛ i ka lafiya faransi gɛn Asimi ye nin de fɔ a dɔgɔkɛ Ibrahim Traoré nin condition ninnu depuis Asimi y'a don a tulo kɔnɔ a bɛ ka baara kɛ ni Asimi ka hakilina ye ala ka barika don nin jamana 2 in na an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na Boubou Cissé i y'a faamuya b'a la ani comment ça s'appelle Cɛma Iber Kulubali zone 2 minnu y'an faso ci k'an baw faga k'an denw bali kalan na k'an bali kɛnɛya la k'an bali lakana la journal dɔ bɛ yen nɔ ko aujourd'hui a sɛbɛnnen b'o kɔnɔ journal dɔ bɛ yen ko aujourd'hui
a sɛbɛnnen b'o kɔnɔ ko Bubu Sise ninnu ko an ka yafa olu ma ko Mali mɔgɔbaw don mɔgɔba minnu ye an faga mɔgɔba minnu y'an mago sa mɔgɔba minnu y'an ka jamana ci mɔgɔba minnu ye an ka sɔrɔsiw lase saya ma k'an balimaw lase saya ma ko an ka yafa olu ma n'o tun tɛ tribunal bɛ sigi yan ni mɔgɔ ye kojugu kɛ k'an ka yafa ɲɔgɔn ma n'o tun tɛ juges bɛ sara bana jugu fura ye fura jugu ye ninnu tɛ taa kaso la dɛ ni ninnu seginna ka na Mali la an b'u dulon poteau de la drone min bɛ yen ka bombe bila ka jigin u kan k'u bɛɛ batard sauter ka bɔ diɲɛ kɔnɔ hali ninnu siya man kan ye Mali kɔnɔ tellement que bagandenw don o ye nafolo suɲɛ fo ka taa bila dugukolo duguma ka nafolo suɲɛ ka taa diɲɛbaw sen u ka forow kɔnɔ ka bɛnniw fa ka taa yɛlɛma a kɔnɔ hali bi nafolo b'u ka dugukolo duguma mɔgɔ t'a yɛrɛ dɔn u ka foroba ninnu kɔnɔ nafolo bɛ duguma yen nɔ k'an bali hɛrɛ la k'an bali lakana la k'an bali kɛnɛya la k'an denw di fagali ma susɛti kelen 7000 Bubu Sise kelen 600 milliards olu de b'a la bi ko an ka négocier ko an ka yafa olu ma ko Mali mɔgɔbaw don kafiri denma tɛmɛ ninnu kan n'aw bilahi cɛ o cɛ mana u nɛgɛ ko a ka segin ka na Mali kɔnɔ Asimi tɛ se k'aw protéger i y'a faamuya la Sadio Kamara tɛ se k'aw protéger diinɛ ɲɛmɔgɔ tɛ se k'aw protéger mɔgɔ minnu bɛ ka nin kuma in d'aw tulo kɔnɔ olu tɛ se k'aw protéger jamana kɔnɔdenw de bɛ wuli aw bɛ yɔrɔ dɔ ka t'aw minɛ k'aw kun ci k'aw dafara k'aw faga bɛɛ ɲɛna hali ça veut dire hali aw man ka juger Bubu Sise cɛman Iber Kulubali u ka ca quoi n t'u bɛɛ dɔn quoi ninnu man ka juger yɛrɛ de Karim Keita ninnu man ka juger Mali kɔnɔ bi la k'u bɛɛ jɔ poto la i y'a faamuya la ka kisɛ don bɛɛ kɔnɔ ye an tɛ dan ka yafa ma dɛ an bɛ t'aw bila kuluba de an tɛ dan ka yafa ma dɛ an b'aw bila diinɛ de kɔnɔ k'a firi maa firi zon bɛ moto suɲɛ suguba la olu bɛ faga mɔgɔ minnu y'an faso ci k'an ka sɔrɔsiw faga k'an ka avion wari dun blindé au carton waati min na Mali bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ u ma miiri ni anw ka lakana u ma miiri ni anw ka basigi ye bi an bɛ hɛrɛ kɔnɔ k'an ka yafa olu ma k'u ka n'an ka jamana kɔnɔ ne va te faire foutre an tɛ yafa ma dɛ an b'u ta de k'u sɔrɔ a diinɛ kɔnɔ bilahi cɛ o cɛ mana u nɛgɛ ko a ka segin ka na Mali la n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma bilahi tɔɔrɔ b'a kɔfɛ maliyɛndenw tɛna yafa fo ka diɲɛ dugukolo meleke bana jugu fura ye fura jugu ye ninnu ye kɔda maliyɛnw kan bilahi hali garankɛ ma da bagolo kan waati min na an faw bɛ ka sa an ka dugu bɛ ka jeni ka faso nafolo voté assemblée kɔnɔ ko ninnu ka taa don maramafɛn na Asimi maramafɛn minnu san bi ni jadisiw tɛ se ka dimi don an na ni jadisiw tɛ se k'an ka dugu jeni ko ka taa wari don maramafɛn na u ka n'an fa n'an baw lakana u y'a don sunguruba la ka don kapɔtu la ka don dulɔ la ka don sow la ka don fɛnw na miiri bali tasi bali ala jugu maafiriw k'an ka tila ka yafa olu ma hali n'i ye bagan tɔɲɔ a b'i ye k'i to yen bagan n'i y'a tɔɲɔ k'a bali hɛrɛ la k'a bali dumuni na k'a bali ji la ni bagan ye har lahara a bɛ boli n'an yafara ninnu ma ala k'an su fɔlɔ bɛ jahanama ma ne tɛ yafa ninnu ma fo ka diɲɛ dugukolo meleke IBK Bubu Sise Karim Keita Aminata Mayiga i y'a faamuya bala a zonden ninnu bɛɛ cɛman bila hali n'an sara ka kunu ne tɛ yafa ninnu ma fo ka diɲɛ dugukolo meleke tɔɔrɔ min b'an kan nin zonden ninnu de y'a lase an ma an tɛ dan ka yafu ma dɛ an b'u ɲun de ka tagama n'u ye an tɛ yafu ma dɛ an b'u dan kɔ la de ka tagama n'u ye k'a firi maa firi an bɛ tɛmɛ olu la nafa t'olu la olu yɛrɛ b'a dɔn k'u tɛ se ka na Mali la o ko Bubu Sise kɛra YRD ɲɛmɔgɔ ye i bɛ kɛ YRD ɲɛmɔgɔ k'i to Côte d'Ivoire de yan hali mɔgɔ t'a dɔn a bɛ dugu min yɛrɛ la Mali minisiri kɔrɔ Mali nafoloba tun bɛ tɛmɛ sira fɛn fɛn fɛ a y'a sunkuruw bila yen k'a terikɛw bila yen nafolo bɛ jigin dɔrɔn can komi ni sɛgɛ taara sɛden ta a tɛ ye tuguni Mali nafolo tun bɛ tɛmɛ sira fɛn fɛn fɛ Bubu Sise a balima dɔ bila yen faso nafolo bɛ jigin kɛsi kɔnɔ dɔrɔn u b'a kunu kafiri den bɔnɛma wolo ninnu a ko kɛra mun ye tungala taga Mali nɛgɛ b'u bɛɛ la bi Mali nɛgɛ b'u la bi a ka bon hakili a bɛɛ fasalen don hami bɛ ɲini k'u faga parce que i na minisiri ka taa tunga la bilahi kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ minisiri ka taa tunga la bilahi tɔɔrɔ de b'a kɔfɛ o bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi lafiya tɛ yen Karim Keita Bubu Sise n'i y'u bɛɛ ye bi o kɛra komi Gawo fatɔ a bɛɛ fasara bilahi i b'a la kali k'o tɛ dumuni kɛ quoi n'aw seginna ka na Mali kɔnɔ n ye n kali ala la maa m'aw fa aw yɛrɛ de y'aw yɛrɛ faga u k'aw nɛgɛ k'aw kana k'an ka yafa ɲɔgɔn ma bilahi cɛ o cɛ mana aw nɛgɛ k'aw kana Mali kɔnɔ mɔgɔ ka sɔrɔ Mali kɔnɔ k'a bɛ jɔ jamana kɔnɔdenw ni Bubu cɛ maa m'i kɔn kiyama parce que fanga bɛ jama la jama fɛrɛntan
o taara ka so jɛnna a b'a kalama Kasum Tapo ka so a bɛɛ ka so jɛnna Mali kɔnɔ a b'a kalama jama de taara nin bɛɛ tiɲɛ a ye ta ye voilà n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen n bɛ na comment ça s'appelle Soya Bayaya a Soya Bayaya de bɛ plateau ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamuya bala Muntaha président Muntaha u ka ɲɛmɔgɔ ko Ture k'a ye wolomali kɛ ko Ture y'a yira déjà k'ale sunnamɔgɔ de Ture y'a yira k'ale wahabiya ye ko Ture tun man k'o kɛ e Soya ma yira ko e ye siya ye wa e ma yira bɛɛ la ko e ye silamɛ ye wa kerecɛnw bɛ diɲɛ kɔnɔ kafiriw bɛ silamɛw bɛ bɛɛ ka baara kan ka dɔn de n'i bɛ ta baara fɛn fɛn na i y'a faamuya jamana kɔnɔdenw kan ka dɔn e ye mɔgɔ sugu jumɛn a b'an ka constitution kɔnɔ i ye silamɛ de walima i ye kafiri de i bɛ diinɛ jumɛn na o kan ka fɔ bɛɛ ye mais Soya ninnu ko non ko kan ka dogo de ko man ka dɔn kiiritigɛyɔrɔ la n'a tun ma c'est à dire que n'e tun m'a fɔ mɔgɔw ye ko e ye silamɛ ye mɔgɔw tun t'i kɛ kafiri ye tellement que ninnu barika banna juguya bɛ ɲini k'u faga Asimi tile la wari tɛ ka di karamɔgɔw ma Asimi tile la mɔgɔ tɛ ka taa se karamɔgɔ ma ko a ye duwawu k'an ye a ye nin wari minɛ aw ka duwawu k'an ye 300 millions Bube tun bɛ taa d'u ma a y'aw hakili sigi aw kana muruti aw kana o de tɛ kɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ tɛ se Asimi na o tɔɔrɔ de b'u kan o dusukasi de b'u kan ko Ture tun man ka a taabolo fɔ i y'a faamuya b'a la k'a to kiiritigɛyɔrɔ la e ni Ala na kira cɛ fɛn dɔnbaliya bɛ tɛmɛ nin kan a b'a taabolo fɔ bi a b'a taabolo fɔ sini i y'a faamuya ni min ye kojugu kɛ sariya bɛ boli kan diinɛ ko tɛ foyi foyi tɛ min b'an ka sariya sunba kɔnɔ n'i ye kojugu kɛ loi de bɛ tɛmɛ i kan mais ko n'a kana fɔ ne yɛrɛ t'a dɔn u ka nin kuma ninnu wulu c'est à dire que fɛn min kɛra a mɛnna mun de la u bɛ ka wuli bi cɛ min ye kuranɛ jeni a kɛra depuis san jumɛn o cɛ yɛrɛ ma minɛ o ko banna mun de la ko bɛ ka wuli bi n'o se demande place de tɛ ka sɔrɔ wari tɛ ka di diinɛ ɲɛmɔgɔw ma bilayi kuma fa n'a ba filɛ an bɛna Soya hakili lajigin jamana mɔgɔbaw n'olu bɛ ɲɔgɔn na i y'a faamuya kiiritigɛlaw kan k'u lasabali de u ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn minɛ c'est à dire que ni k'u bɛ mɔgɔbaw minɛ k'u don kaso la a bɛ se ka kɛ fitinɛ ye a kɔlɔlɔ ka bon a bɛ fɔ olu ma de k'u ka yafa ɲɔgɔn ma o bɛ jamana bɛɛ kɔnɔ jamana mɔgɔbaw i y'a faamuya a bɛ ɲini olu fɛ de u ka yafa ɲɔgɔn ma jamatigiw mais Soya ninnu ko Mahi ninnu ka plainte ko Mahi ma minɛ donna ta a bɔra ta pititi patata e Soya Bayaya tun bɛ ka Abasi Jire sara k'a ka Diko fa nɛni k'a ba nɛni Ture ye enquête kɛ i y'a faamuya wala Abasi Jire taara minɛ e ka so kɔnɔ Abasi Jire bisamisɛnnin taara kama k'a cancan ko mun de la i bɛ ka cɛkɔrɔba nɛni a y'a fɔ ko e Soya de y'ale sara k'a ka cɛkɔrɔbaw nɛni o don Ture min don kaso la sinon a se tun bɛ Ture ye ka e don kaso la a se tun bɛ Ture ye ka e minɛ k'i bila dogodogo na parce que i ye min kɛ i ye kojugu de kɛ mais a ye mun de f'u ye o don k'i ka sabali i kana sɔn nin ko sugu ninnu ma i ka nin ko sugu ninnu dabila o don e m'a fɔ ko non k'a ma sariya tigɛ cogo la o mais n'a bɛ mɔgɔ wɛrɛ kun kan a y'i tun kan k'a don kaso la mais Ture tun bɛ se ka e don kaso la don min na Ture y'i minɛ i bɔ kun na don min na k'i minɛ kojugu la don min na a m'i don kaso la o a ye kangari de da ye k'i ka sabali e m'o fɔ mɔgɔ si ye dɛ e ma bɔ k'o fɔ mɔgɔ si ko Ture ɲɛna e ma o don mais bi ne nini sigi ko Ture ko Mahi Watara ninnu ni mɔgɔ taara plainte de olu kama ko k'a b'i don kaso la mais e ye kojugu kɛ mɔgɔ la Ture m'i don kaso la bon e ka nin fitinɛmɔgɔ ninnu lajɛ jamana mɔgɔbaw olu kan ka ladi de k'u bila sira ɲuman kan n'u ma sɔn o ma i bɛ mun k'u don kaso la mais ka taa jamana mɔgɔba minɛ ten k'i b'a don kaso la a tɛ kɛ ten de Soya no kangari de bɛ da u ye e kangari dalen Mahi Watara Ture y'a fɔ Mahi Watara k'a ka sabali ni bi cɛ a y'a ɲɔgɔn kɛ a ma ɲɔgɔn kɛ c'est comme ça e fana ye Abasi Jire sara k'a ka Imam Diko nɛni Ture wulili kama ka kangari da ye i y'a ko bila i y'a ko dabila o a ko bɛ kɛ ten de Soya dimi min b'aw la bɔ cogo t'a la Asimi tɛ wari di mɔgɔ ma Ture tɛ mɔgɔ sagona ko kɛ loi min bɛ an ka constitution kɔnɔ kiiri kan ka tigɛ cogo min na a b'a tigɛ o tigɛ cogo de la aw ka nin dimi tɛ bɔ dɛ k'o fɔ aw ye président ka na kiiritigɛlaw ka na ka to ka wari ta ka taa di diinɛ ɲɛmɔgɔ ma k'a ye duwawu kɛ n ye yanni aw ka duwawu kɛ kiiritigɛla ni jamana ɲɛmɔgɔ ye aw tɛ duwawu kɛ aw yɛrɛ ye fɔlɔ o de banna o tɔɔrɔ de b'o kan kunu fɛn bɛɛ tun bɛ sara u la
kunu fɛn bɛɛ tun bɛ d'u ma kunu tun bɛ condition bɛɛ kɔnɔ bi o de banna o hɛni n'o dusukasi de b'o kan u ye Asimi nɛni ka dɛsɛ Asimi tulo t'a la jamana hami de b'o la u ye kuma sugu bɛɛ fɔ Asimi ma Asimi tɛ mɔgɔ bo viser u bɛ mun de kɛ sa ka fitinɛ kolokolo Mali kɔnɔ u bɛ mun de kɛ sa ka guerre civile lawuli Mali kɔnɔ mais Ala tɛ aw sago kɛ ŋaniya min bɛ aw la i y'a faamuya b'a la Ala tɛna sɔn abada ka mɔgɔw pousser k'u bila violence la ka mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na bilahi Ala tɛna sɔn fo ka diɲɛ dugukolo meleke bilahi sabu kɛ hamina ko fila t'u la bi ŋaniya fila t'u la bi ka dina ko kɛlɛ lawuli Mali kɔnɔ mais a tɛ marcher sinon o filɛ ka ko min lawuli bi a kɛra a mɛnna o mais mun de bɛ ka lawuli bi o ye président bagabaga u ma wele o ko président ma ko da ka yɛlɛ ko zon ka don ni zon donna olu bɛ wari sɔrɔ ni zon donna olu sago bɛ sɔrɔ président ma sɔn ka da yɛlɛ o dimi ni o tɔɔrɔ de b'o kan an tɛ da yɛlɛ dɛ bilahi an bɛ taa bariso de sigi ye o la bɛɛ bɛ don an tɛ da yɛlɛ dɛ suguba an bɛ taa suguba kura de jɔ o la bɛɛ bɛ taa feere k'a kɔnɔ i ma ye o kuma o kuma ko da ka yɛlɛ ko président ka se bɛɛ ma k'a ka bɛɛ ka hakilina ta bɛɛ ka hakilina tɛ se ka ta da bɛɛ tɛ se ka don ni bɛɛ tun bɛ se ka don mɔgɔ kelen tɛ kɛ président ye mɔgɔ kelen tɛ kɛ ministre ye bɛɛ tun bɛ kɛ président ye di n'importe quoi la Touré ɲana e ma yan a t'o fɔ dɛ Touré ye e sutura yan mais a da tɛ maga o la e ye mɔgɔw bila k'u ka di ko nɛni don min na o don Touré y'a bolo da o ko kisɛ kan mais a ye mun de fɔ i ye o don k'i ka sabali nka cɛ mɔgɔ min tɛ mɔgɔw ka ɲuman fɔ kafiri ma tɛmɛ i kan mɔgɔ min tɛ mɔgɔw ka ɲuman dɔn bilahi hali jahanama e place tɛ yen mais hakilina fila tɛ ninnu na ka fitinɛ kolokolo Mali kɔnɔ kuma fa na ba filɛ Ala t'aw sago kɛ bilahi aw bɛ kule ka bu kɛ ka bɛɛ kɛ ka wagasili kɛ ka kini kɛ ni fanga in tulo t'a la olu nakun tɛ fila ye jamana kɔnɔdenw ka wari ka k'a kɛcogo la basigi ka na siraw ka dilan lakana ka sabati maliyɛndenw dun ɲɛ b'a la u bɛ ka kɛ bi jama kana dan ka k'i bolo dɛ bilahi Mali saga n'a ba ni a misi bɛɛ ka k'i ta ye maa si t'i bɔ viser yan an ɲa bɛ vision kelen de la jamana kɔnɔdenw ka wari ka k'a cogo la basigi ka na baara ka sɔrɔ kɛnɛya ka sɔrɔ a banna i ka bonya o i ka du kɔnɔna de an ka bonya ye kɛwale de i y'a faamu a fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ bilahi karamɔgɔ nafigi ninnu jɛnɛyakɛla ninnu ala jugu kafiri maafiri ninnu tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn u tɛ sali u tɛ sun silamɛya de b'u da baara kɔnɔ mɛ kɛwale zoro e bɛ silamɛ ɲɛnama ye ka mɔgɔ tɔɲɔ e bɛ silamɛ ɲɛnama ye k'a bɛ fitinɛ kolokolo e bɛ silamɛ ɲɛnama ye k'a bɛ nafigiya ni i y'a faamuya la jahiliya ni wari ɲini ni kodɔnbaliya la mɔgɔw da la wa silamɛ ɲɛnama bɛɛ dusukun jɛlen don a bɛɛ dusukun saniyalen don a si tɛ mɔgɔ jugu ye mɔgɔ min ye ala dɔn ka kira dɔn ka kuranɛ kalan k'a dɔn bilahi waati bɛɛ sabali de b'a tigi bolo sabali de b'a tigi bolo a tigi dusukun jɛlen don wa a tigi ka tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ si ma parce que a tigi ɲɛ bɛ lahara de la e mɔgɔ min bɛ diɲɛ denya la don o don ka taa sobaw jɔ don o don ka salonbaw yira mɔgɔ la o tigi ye setanɛ de ye a ma ala dɔn a ma kira dɔn a ma kuranɛ kalan ninnu ka ala ye wari de ninnu ka ala ye wari de mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ Touré taa ni baara ye faso halaladen bɛɛ b'i kɔ faso danbetigi bɛɛ b'i kɔ faso tiɲɛtigi bɛɛ b'i kɔ faso den ɲɛnama bɛɛ b'i fɛ Touré ka n'i kɔfilɛ i ka baara kɛ i ka taa n'a ye ni min ser'i ma o b'an jɔlen sɔrɔ an b'a tigi bo fasa ka n'i kɔfilɛ dɛ taa n'i ka baara ye e de nana ka banɛni dabila Mali kɔnɔ Touré e de nana ka zon minɛ k'u don kaso la e de nana ya faamuya b'a la mɔgɔba ni fantan k'a bɛɛ kɛ kelen ye Touré de y'a kɛ Mali kɔnɔ kunu mɔgɔbaw tun bɛ tiɲɛni kɛ jamatigiw tun bɛ tiɲɛni kɛ o tɛ don kaso la mais Touré nana ka artisiw minɛ ka rapɛriw minɛ ka mɔgɔbaw minɛ ka sariya boli bɛɛ kan e b'o kɛlɛ ka taa min a bɛ ka baara min kɛ ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ e b'o kɛlɛ ka taa yɔrɔ jumɛn la question est là ni jugusago tun don ni k'i b'a kɛlɛ o kɛlɛcogo ka nɔgɔ e mais mɔgɔ min nana ka danbe lasegin jamana kɔnɔ ka hɛrɛ lasegin jamana kɔnɔ e b'o kɛlɛ ka taa min Touré kɛlɛcogo t'a la nin waati in n'i y'a ye mɛn bi ko e so ya baya ya ba tɛ ka nɛni grâce à Touré n'i y'a mɛn bi ko bɛɛ bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan grâce à Touré nin waati in na dankɔrɔba dalen bɛ
comment ça s'appelle, Maganjamanaka, avec ala deli. Ka duwawu kɛ faso ye waati kelen ninnu bɛ taa ɲini na dɔnba su i y'a faamuya n'o ye sunkalo tile 27nan su o ye Ture sɔrɔ Magan jamana kan a bɛ ka duwawu kɛ faso ye a bɛ ka duwawu kɛ silamɛw ye mais o waati an ka karamɔgɔ mɔgɔ minnu ko k'olu ye waliju ye k'olu ye ala kira mɔdenw ye olu bɛ i y'a faamuya b'a la o ka comment ça s'appelle meeting kɛnɛ kan parce que olu ka nin tɛ duwawu kɛ yɔrɔ kuranɛ jigiyɔrɔ tɛ fɛ olu ta ye meeting de ye meeting ye mun ye ka taa mɔgɔw kɔrɔfɔ ye ka taa mɔgɔw buruja ye ninnu ka fɛn ninnu ye o de ye quoi o waati soya ninnu b'u ka meeting kɛnɛ kan karisa k'a bila kiiri tigɛ cogo man ɲi da ka yɛlɛ bɛɛ ka don da tɛ yɛlɛ dɛ an b'an kɔnɔ de fara u ka don an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna CDR mɔgɔw la komi barika tɛ ninnu si la ne balimaw CDR mɔgɔw ne y'a fɔ yan n k'u ka sagaya dabila CDR bɛɛ tɛ dɛ mɔgɔ ɲɛnamaw b'a kɔnɔ ne yɛrɛ terikɛw b'a kɔnɔ olu k'u hakɛ to kuma n'a fɔ cogo don k'an bɛ jugu sago de ma ne balimaw ne y'a fɔ yan ko arasa bɛ kaso la tɔɔrɔ de b'a kan dusukasi de b'a kan a t'a dɔn a bɛ min fɔ a t'a dɔn a bɛ min kɛ parce que n'i minɛna k'i don kaso la a b'i tɔɔrɔ funteni bɛ yen bokasa bɛ yen tumu bɛ yen sugunɛkasa bɛ yen a sugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen ça fait mal n'i donna Afiriki kaso la Faransi kaso ninnu kɔnɔ olu ka di ne yɛrɛ ye san 2 kɛ Faransi kaso la yan n'i donna olu kaso ninnu na ka di i ka télé b'i bolo support kɛyɔrɔ bɛ a bɛɛ bɛ yen hali i tɛ fɛ ka taa baara kɛ tuguni mais Mali ta ça fait mal cɛ bɛ kaso la dusukasi b'a kan n'a muso tɛ ka ɲɔgɔn ye a n'a denw tɛ ka ɲɔgɔn ye wari tɛ ka sɔrɔ ka dun o mana kuma fɛn fɛn f'u ye n'i bɛ ko kalama i t'o kuma ta en sérieux i tɛ t'o kuma fɔ public la n'i taara fɔ public la i b'a kungo de gɛlɛya et en plus fana a b'an ka sariya kɔnɔ dɛ kasoladen c'est à dire que kuma fɛn fɛn bɛ bɔ a da kɔnɔ e min bɛ taa lajɛ e man ka taa lakali kɛnɛ ma mais foyi tɛ kunkolo kɔnɔ kunkolo tiɲɛnen don a filɛ nin ye ka cɛ kungo gɛlɛya cɛ ka jugement tun kan ka kɛ kunu liberté o tun kan ka d'a ma kunu mais a bɔra dɔgɔ kɔrɔ i y'a faamuya liberté tun kan ka d'a ma liberté ko tɛ yen tuguni 20 ans de prison cɛ b'o de kɛ kaso la san 20 o b'a sɔrɔ anw yɛrɛ tilara an ka vidéo kɛ la Asimi o taara retraite la san 20 o mana bɔ Arasa si la Arasa si bɛ san 56 de la ɲinan san 56 san 20 mana fara o kan n'a bɛ bɔ kaso la n ka cɛ a bɛ tagama de komi Zako ko kurulen don ɲakisɛ tɛ yeli kɛ tuguni a bɛ ka cɛ mago sa ka taa fɛ Ali Bacili ni Kasum Tapo nana ɲɔgɔn dalajɛ min kɛ yan o ye dɔ fara Arasa kungo kan Arasa ka mɔgɔ minnu bɛ taa Arasa fɔ kaso la n'o bɛ tila ka bɔ da barabaya ye Ture ye nin kɛ dɛ Arasa ko Ture bɛ tan dɛ o bɛ ka dɔ fara cɛ kungo de kan aw man ka Arasa ka ko foyi de fɔ sisan n'i tɛgɛ bɛ mɔgɔ da kɔnɔ n'i k'i b'a sama ka bɔ diyagoya i tɛgɛ bɛ to a da kɔnɔ walima i bɛ boba caman fara n'i tɛgɛ bɛ mɔgɔ da kɔnɔ i b'a nɛgɛn de i bɛ se ka bɔnbɔn kalaman don a da kɔnɔ cogo min na mais ko fo k'e k'a sama ka bɔ de i tɛ se k'a sama ka bɔ e tɛgɛ bɛ ne da kɔnɔ tan k'e b'a sama n'a ma tigɛ ya faamuya b'a la i bɛ boba caman fara mais o tɛ miiri a t'u kunkolo la mɔgɔ yɛrɛ o tɛ se a fɛn fɛn bɛ ka taa Arasa lajɛ kaso la ka tila ka bɔ ka Arasa ka kumaw lakali a si tɛ Arasa fɛ i bɛ na ni kuranɛ mɛn tɛgɛ da kan o bɛɛ tigɛlen de b'a la mais o bɛ jɛkulu kɔnɔ ten u b'u ka nasɔngɔ sɔrɔ sinon a si t'a fɛ bilahi n'u tun b'a fɛ kasoladen ka kuma man ka fɔ publiquement ka taa mɔgɔ lajɛ kaso la a bɛ kuma minnu fɔ ka tila ka na lakali c'est interdit par la loi a bɛ cɛ kungo de gɛlɛya mais foyi t'u kunkolo kɔnɔ ni Falibo tɛ a bɛ cogo di bi dɔ farala cɛ ka kasola taga kuntala kan aw tɛ se k'a labɔ kaso la aw ka kuma tɛ se ka ciga ci ça sert à quoi de parler beaucoup mais a tɛ yen Falibo de bɛ kunkolo kɔnɔ bilahi ni ne tun bɛ ninnu place la se tɛ n ye n bɛ maa jigin de fo ni n sago sɔrɔla waati min na mais se tɛ e ye e bɛ ka kɛ dabarabaya ye i bɛ ka dɔ fara i ka donni kan a bɛ ka cɛ tɔɲɔ fu Arasa bɛ yɔrɔ min na bi hali a hinɛ bɛ ne yɛrɛ la parce que kaso man ɲi kaso bɛ mɔgɔ danbe de bɔ i la o bɛɛ la t'aw tɛ ka sabali o kan a Ture ye nin kɛra an tɛ siran Ture ɲɛ dɛ an bɛ tan dɛ Arasa ko k'an k'a fɔ tan mais cɛ t'a yɛrɛ ma cɛ kunkolo tɛ yen ça veut dire que tɔɔrɔ de b'a kan ani denmisɛnnin bɛɛ de ye kelen ye n'ale ma dɔn aw de kan k'a dɔn n'ale ma sabali aw de kan ka sabali mais imagine cɛ tun kan ka bila liberté la filɛ nin k'u t'a bila Ture ko k'a t'a bila ni min bɛ se ka sanpɛrɛn jigin ni min bɛ se ka Ture bɔ a place la a bɔ a place la k'a t'a bila bi a bɛ ka cɛ mago sa ka taa fɛ vraiment c'est décevant c'est honteux n'a furu ma k'u tɛ ko dɔ u bɛ dimi
n'a furu ma ku kunkolo te ube fan bɛɛ kɛ bofara la a bɛ cogo di ne bɛ tila nin video la n b'a sɔrɔ o taara n ka video kɔrɔ bɛɛ ta k'a bila groupe kɔrɔ Bala Yara ko ni bɔra i ba ni Bala Yara ko ni bɔra Arasa ko n tɛ fa den ye n tɛ n ba den ye n ye ɲamaden ye mais jɔn de y'o lase ne ma Arasa an tugura Arasa ko don min na ani bi a bɛ cogo min na sira kelen tɛ n'a tun tora o sira kan ne filɛ ka kuma min fɔ a tun tɛ segin ne ma anw ye danaya da ka 100% ja ɲamaden cɛ ka yan tɛ ko laban ni ninnu tun b'a ka sira bila anw ka kuma kɔrɔ bɛ segin yan anw tun bɛ bɔ a kɔ an tun tɛ bɔ a kɔ dɛ mais Arasa de ye sira bila olu ko ka yɛlɛ Arasa la u bɛ na ko ne kuma minnu fɔ ko ta mais vous êtes malade aw bɛ ka cɛ kungo gɛlɛya ka taa fɛ bilahi n'aw sabalila cɛ kungo bɛ nɔgɔya mais en tant que aw bɛ ka taa cɛ fo kasobonba la a bɛ kuma minnu fɔ dusukasi minnu b'a kan aw bɛ tila ka n'o de fɔ kɛnɛma ne depuis Ala k'an da m'a ye fɔlɔ mɔgɔbaw minɛna Mali kɔnɔ mɔgɔbaw minɛna diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na u somɔgɔw b'u t'u fo u terikɛw b'u t'u fo mais kuma min bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kaso la u tɛ taa lakali Nelson Mandela minɛna ka san joli kɛ kaso la kuma fɛn fɛn tun bɛ bɔ a da kɔnɔ a jɛɲɔgɔn tun tɛ taa lakali mais olu bolo ko nin de ye cɛya ye kodɔnbaliya don olu bolo ko nin de ye cɛya ye foyi tɛ ni lagasaya tɛ falibo de bɛ kunkolo kɔnɔ ni ninnu tun dafalen don o tɛ nin ka foyi lakali bi parce que aw de tɛgɛ bɛ mɔgɔw da kɔnɔ kan k'aw majigin de ka sabali ka kuma dumanw fɔ ka mais a tɛ yen cɛ filɛ nin ye dɔ farala ka kaso kuntala kan ça sert à quoi de parler beaucoup ça sert à rien se bɛ Asimi se bɛ Ture se bɛ anw bɛɛ lajɛlen parce que anw bɛ fanga kɔ bi se tɛ aw de barika banna aw ko k'aw ka tila k'aw yɛrɛ kɛ fɛn ye barika t'aw la waati min na jama t'aw kɔ waati min na se t'aw ye waati min na sinon 2017 kiiritigɛlaw ma se k'aw minɛ o a minɛna nkalon kan ne a minɛna tiɲɛ kan 2017 o si ma y'a la o jama de bɔra k'a tɛ minɛ a ma minɛ o mais n'i y'a ye bi Bacili de bɛ kɛ a ka wɔrɔbuba don k'ale bɛ Arasa défend kulun sera cɛncɛn ma Fali sara boci banna foyi tɛ se ka nin défend bi Ala ka halaki ni Ala ka danga de bin n'a kan a bɛ nin to kaso la ka mɔgɔw musalaha ka kuma dumanw fɔ ka kiiritigɛlaw bonya n'o kɛra a bɛ bɔ kaso la mais en tant que a bɛ ka kiiritigɛlaw dɔgɔya k'a kɛ dabarabaya ye kaso kuntala dɔ de bɛ fara a kan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na Abibu Camu ale ko k'ale tɛ ne tɔgɔ fɔ dɛ mais a y'a lamɛn dɛ. Je dis bien à bɛɛ ɲininkali kɛ minnu bɛ n dɔn dɔrɔn ko jɔn ye nin cɛ ye ne denw i b'o compter k'o ba jamana nin kɔnɔ yan a min wolola yan a dɔw bɛ yen u ka kɔrɔ ne ye san 6 ne yɛrɛ denw n kɔrɔkɛ denw maaw bɛ yen u ka nkalon bɔ dɔ bɛ bɔ ko caman. Dani de taara ɲini yɔrɔ dɔ la ko ni cɛ don k'a kana ko ka siɲɛ ta a ma se ka taa Dani nɔfɛ a sigilen bɛ k'ale kɔrɔkɛ denw bɛ yan k'ale ka fɛn bɛɛ bɛ yan ko n'ale ko k'u ka taa Dani minɛ o tuma Dani somɔgɔ tɛ yan Dani teriw tɛ yan jama tɛ Dani kɔ an fɛn fɛn filɛ an bɛɛ somɔgɔ bɛ yan n'i ko i b'a kɛ somɔgɔ kɛlɛ de e somɔgɔ bɛ se jɔn na yan i somɔgɔ tɛ se mɔgɔ si la n mago bɛ yɔrɔ min na n t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na a ko Kasimu Tapo ninnu k'u bɛna plainte don ne kama ko ne bɛ k'a fɔ Kasimu Tapo k'a ye sonyɛni kɛ a y'o fɔ a ka video kɔnɔ n t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na quoi i jɔ n b'a affilé ka taa dɔɔni. N'i cɛganalama don i bɛ baara kirikara dɔw kɛ ça passe mais denw b'e bolo de cɛ tɛ se k'i si kɛ ka vie anw bɛ cotiser k'o sara ta ka d'e ma quoi c'est pas possible n'an bɛ cotiser de aide sociale minnu bɛ ka d'i ma anw ka wari a bɛ bɔ a la de. so biɛ t'a la k'ale bɛ cotiser de. Bon n bɛ tɛmɛ yen n b'a ka kuma fɔ quoi laɲini yɛrɛ ye min ye Abibu Camu ko Kasimu Tapo ale Bacili k'u nakun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko ka plainte don anw kama anw de y'a fɔ ko k'an bɛ siran kaso ɲɛ yan anw de y'a fɔ k'an bɛ siran kaso ɲɛ ko plainte k'an bɛna plainte ko ara tɛ miɲɛ n'anw tun bɛ siran kaso an tɛ kuma yan mɔgɔw bɛ yen fanga b'u la ka tɛmɛ anw kan mɔgɔ bɛ yen se b'u ye ka tɛmɛ anw kan mais olu ma se k'u kunkolo labɔ ka kuma parce que u bɛ siran kaso ɲɛ anw tɛ siran saya ɲɛ an tɛ siran kaso ɲɛ bilahi n'u ma plainte don anw kama u ɲɔgɔn ni k'u b'u nɛni sisan n bɛ sunkalo de la quoi n'u ma plainte don an kama bilahi o kɔrɔ k'u ma sɔrɔ so quoi u ka plainte don anw kama cɛ min bɛ siran kaso ɲɛ anw tɛ hali sini Kasimu Tapo 16 milliards suɲɛ hali sini kɛnɛ Kasimu Tapo 16 milliards suɲɛ a plainte tɛ dɛ kaso bonba kile i y'a faamuya b'a la ka taa n bila fo sous-sol la an b'a dɔn ko ninnu nakun tɛ foyi ye o parce que an de bɛ ka bula d'u la an de bɛ k'u i y'a faamuya jamana kɔnɔdenw bila la an de bɛ k'a to ni bɛɛ bɛ ka b'u kɔ yan grâce à nous mɔgɔ si tɛ ninnu fɛ Mali kɔnɔ politiciens grâce à nous mɔgɔ si t'u fɛ yan
e wa n'an ye politicien fɛn fɛn ta i tɛgɛ ma yan ko e nana campagne la yan an bɛ ko da i ka garankɛ ma min da b'a wolo kan nin y'a bɛɛ la dɔgɔman de kuma y'a bɛɛ la dɔgɔman de campagne waati bɛ na se o n'an ye politicien zon fɛn fɛn ye faransi yan farini mugu bɛ bɔ i kan sɛfan bɛ kɛ k'i bo i ku bɛ tigɛ bɛɛ ɲɛna a bɛ caman de y'a fɔ dɛ ko Kassim Tapo Ali Bacili k'u na kun ye de ko ka plainte don ne Dani Jason Jɛnɛ ko anw kama ne m'a fɔ aw ye yan o y'an bɛɛ tɔgɔ di tubabuw ma parce que yan y'u ka jamana de Mali t'u fa bara ye dɛ yan y'u ka jamana ye u nana k'u bɛ n'u ka se yira anw na k'an b'u ka jamana kɔnɔ k'u bɛna plainte don anw kama n'u ma plainte don anw kama o kɔrɔ k'u tɛ halala ye n'u ma plainte don anw kama o b'a yira k'u ma sɔrɔ so cɛ min bɛ siran kaso ɲɛ bi la anw tɛ n'an tun bɛ siran kaso ɲɛ an tun b'a makun n'an tun bɛ siran saya ɲɛ an tun b'a makun anw tɛ siran papa ɲɛ Ali Bacili Kassim Tapo n'u ma plainte don anw kama o kɔrɔ k'u tɛ halala ye plainte bɛ don an bɛ taa jaabi hali sinikɛnɛ Kassim Tapo ye zon ye e lagasa den sigilen b'i ka mobili kɔnɔ i bɛ n'i jɔ ko k'an bɛ k'a fɔ Kassim Tapo ye zon ye ne de ye nin fɔ wa ne de ye nin fɔ. Kassim de kelen sera yan 16 milliards dirhams k'a ka 97 k'a ka élection organisée la première élection démocratique après 91 à Dirama. Monsieur le président d'aujourd'hui était premier ministre. Kassim Yemunke Warina Abadon. Abadon. Angata audit Kabi. Ni Kassim Machi Kasola. Otmane Teyera Wului. Mais hali sini an bɛ segin nin kan dɛ hali sinikɛnɛ an b'a fɔ ko Kassim Tapo ye zon ye plainte tɛ dɛ bilahi hali n'a kɛra Macron de an b'a fɔ a ma ko zon hali n'a kɛra Faransi président an bɛ tile ka Faransi président k'u tigɛ kuma ma se Kassim Tapo ma Faransi président don o don an bɛ jigin a kan yan kuma ma se Kassim Tapo ma hali sinikɛnɛ a ɲɔgɔn zon den ma wolo dugukolo kɔ kan 16 milliards o sonyɛni wolola kɔlɔlɔ joli de la k'an denw bali kalan na k'an denw bali kɛnɛya la k'an denw bila ka taa sa kɔgɔji kɔnɔ k'an ka baara tiɲɛ k'an ka nafolo bɛɛ suɲɛ Ali Bacili de y'a fɔ 16 milliards mais pourquoi o mɔgɔ fila tɛ taa kiiri la n'i y'a sɔrɔ nkalon don pour que Kassim Tapo tɛ Ali Bacili wele tribunal la n'a y'a sɔrɔ nkalon don pour que Kassim Tapo tɛ Ali Bacili wele mais n'an y'a fɔ ko non ko plainte bɛna don anw kama ko anw bɛ ka nkalon da cɛkɔrɔba la cɛ de y'a fɔ dɛ Abicam de y'a fɔ a ka vidéo n t'a dɔn vidéo kelen min don quoi a vidéo montelen don parce que u b'u ka vidéo bɛɛ tigɛ de san ka monter ka mɔgɔw photo k'a la parce que u ka vidéo tɛ lajɛ u bɛ mɔgɔw ka vidéo ni tigɛ de ka mɔgɔw photo k'a la vidéo bɛ yen a bɛ se ka t'u ka page sanfɛ a bɛ yen ko plainte bɛna don anw kama ko hali a tɛ mɛn ko n'a ma ninnu e bolo ko an bɛ bagabaga cɛ min bɛ bagabaga anw don wa cɛ min bɛ siran kasolataga ɲɛ anw don wa n'u ma plainte don anw kama u ba ça veut dire que u kɔrɔ b'a jira k'u ma sɔrɔ so bilahi plainte tɛ dɛ mais c'est honte quoi ni mɔgɔ barika banna i bɛ sɔn kuma bɛɛ ma n'aw ta i b'a dɔn n'u dɛsɛra waati min na dɛ plainte o de la k'a ko kɛ yan ka taa avocat n'u ta avocat minnu t'a dɔn bɔra Romani da bɛɛ fasalen kɔngɔ bɛ ɲini ka bɛɛ faga u tun y'u ta waati dɔ la anw kama yan anw bɔ waati CDR la n'a ye arasa dɔgɔya an ka avocat bɛ yan n'a ye arasa nɛni o ko kɛra cogo di waati n'u dɛsɛra u bɛ taa plainte ko de fɔ e b'a ɲɛ ka plainte ko fɔ yan aw bɛ tile k'aw nɛnɛ e b'a ɲɛ ka plainte ko fɔ yan aw bɛ tile k'a simi dɔgɔya an bɛ plainte ko fɔ wa mais ni mɔgɔ barika banna i bɛ jigin da plainte de kan bilahi Kassim Tapo Ali Bacili n'u ma plainte don o kɔrɔ k'u tɛ halala ye u tɛ hɔrɔn ye danbe t'u la u ka plainte don an kama an bɛ taa plainte jaabi n'an kan ka kaso de k'an b'a kaso kɛ mais anw tɛ siran kaso ɲɛ an t'an ka sira bila ko plainte ko bɛ yen hali sini an b'u bo fasa hali sini u ka hɔrɔn kolon ye an b'a fɔ yan Kassim Tapo ɲɔgɔn zon den tɛ Mali kɔnɔ Rasbala yɛrɛ de y'a fɔ 16 milliards détournés par Kassim Tapo n'a ma plainte don an t'a yafa n'a ma plainte don an t'a yafa cɛkɔrɔba barika bannen petit taille ala jugu n'a kunkolo walawala ye dulɔ min na ba in dulɔ bɛ ɲini k'a ta tiɲɛ kɔnɔbarani bɛ komi n'i ye tori wuli ka jɔ a sen ka bobara tɛ kɔnɔbarani de bɛ yen nin kafiri ninnu k'an faso danbe bɔ a la kunu mara tun bɛ ninnu de bolo an ye mun sɔrɔ n'i nan'i sigi bi k'ale bɛ dura fɔ mɔgɔw ye e ka dura ni kɔnɔ k'u bɛɛ tɛ kelen ye anw bolo e bɛ dura dɔn i kunkolo bibliotɛki don i y'a faamuya livre sugu bɛɛ b'i kunkolo kɔnɔ e sera ka zon jumɛn minɛ e sera ka faso segin a danbe kɔnɔ e sera ka mun kɛ faso ye hali sini an b'a don i tuloden kɔnɔ jugu sago malangolo ala jugu petit taille bɔnɛma wolo dulɔ min na n'i ma dulɔ bila dulɔ b'i bila k'an b'olu nɛni aw kan ka taa kaso de la 16 milliards détournés par Kassim Tapo 16 milliards gonjigiba 10 millions de dirhams
gonjigiba 10 millions hali ne tun bɛ se ka 10 millions d'i ma n'i tun ye ne wele k'i to M5 kɔnɔ k'i mago bɛ 10 millions na ne tun b'a d'i ma o tun ka fisa n'i bɛ ka wari ye o waati mais ninnu si tɛ hɔrɔn ye danbe t'u la a bɛɛ hɔrɔn kolo fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ wa u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u nana plaintes de don anw kama u nakun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u nana de anw mago bɛ se ka sa cogo min na parce que yan y'u fa baara de ye mali t'u ka jamana ye dɛ yan t'u ka jamana ye double nationalité b'u bɛɛ bolo n'aw nana anw de kama an jɔlen bɛ yan saya don balo tɛ i siranna i bɛ sa an faso an b'a défend kafiriw an b'olu kɛlɛ fo lahara foyi t'an bɔ nin sira kan ni ala na kira sɔnna plainte tɛ dɛ a y'an bila fo kaso bɔnba jugu la mais aw ka jugu sago an b'a fɔ k'an to kaso la n'an donna kaso la nin sira de kan ni ala ka kaso de n'an donna kaso la k'an to nin sira de kan ala ka kaso don bila an tɛ siran an m'a fɔ an ka video kɔnɔ ko an tɔgɔ bɛ yan faamaw bolo wa an y'a bɛɛ fɔ e ɲɛ t'an ka page minɛ ne na hali n'an ye page kura dayɛlɛ bi a bɛɛ bɛ minɛ parce que an b'u nin kan de olu ni yan président bɛ an b'u bɛɛ de nin kan c'est normal a bɛ taa plainte don anw kama ko plainte Batara den sigilen bɛ ko plainte komi n bɛ sunkala quoi sinon n tun bɛ plainte fa neni sisan wala an bɛ aw bila yan ka bɛɛ lajɛlen fo Ziska Mbete k'i fo k'i waleɲuman dɔn Mamadu Sisoko k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ Sila k'aw bɛɛ lajɛlen fo Sila Sori k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ fo ala ka bi nɔgɔya ala ka bi diya ala ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya si ni kɛnɛya labanko ɲuman ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma ni ne ye Abicamu sigilen k'a b'a fɔ mɔgɔ ma ko zon ko Dani ye zon ye Jɛnɛ ye zon ye Rasbala ye CDR mɔgɔw bɔra k'e ka zondenya fɔ yan i sera k'u jaabi yan CDR mɔgɔ kelen m'a fɔ fila m'a fɔ saba m'a fɔ u n'u ka kɛlɛ hali a ma mɛn a tɛ tɛmɛ hali kalo kelen kan mɔgɔ joli bɔra k'a fɔ i taara n'u ka jɛkulu wari ye i bɔra k'u sɔsɔ wa yanni i ka n'i sigi ko Dani taara ni mɔgɔ ka wari ye a donna ta bɔ ta e ka bɔ k'i tɛgɛ da kuranɛ kan ko CDR mɔgɔ bɛ ka kuma min fɔ e ma ko tiɲɛ tɛ e ɲɔgɔn zonden bɛ yan sobiye t'a la san 30 a bɛ Faransi kɔnɔ hali dugukolo t'a bolo Mali kɔnɔ yen nɔ a bɛ wari sɔrɔ a bɛ don a kukala la a bɛ don Natɛrɛmugu la a bɛ don Sunguruba la a bɛ don Dulɔ la a bɛ don Sobiyɛ la yɛrɛdɔnbaliden hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasala merci beaucoup